Jerusalem dantigɛli kan foroba lakana sɛbɛn banisarala fanga ɲɛmɔgɔ Yair Lapid ani Joe Biden ye u bolonɔ bila la ka masɔrɔ Ameriki jamanatigi bi a ka taama fɔlɔ la arabu gun kɔrɔyanfan mankan la n'o ye Moyen-Orient Ameriki jamanatigiya la. L'Ameriki bi a kan dɔn ko a tɛna a dabɔ badabada Iran jamana ka mugujugu marimafɛn lasɔrɔ ani kan bɔla k'u labɛn ka u ka setigiya semanko dɔn bala ka layidu waleya. Banisarala min ye fiɲɛ mugujugu maratigi dɔw ye o mara kɔnɔ ni a ma kan bɔ la kɔdɔnne lakaran la bɛnkan ni Iran jamana cɛ la, jamana min ye mugujugu laɲini dala gɛlɛya. Jasɛrɛla araba don lada farin kotigi n'o ye Iran jamanatigi Ibrahim Raisi ye i kanto ko ملت بزرگ ایران هیچ گونه ناامنی ni Biden ka taama kun arabu gun kɔrɔyanfan mankan la n'o ye Moyen-Orient ka banisarala lakana kana bɔ walima ka lakisi o laɲini sarakati dabɔli bina kɛɲɛ. Nasira wɛrɛ la jamanatigi Biden bina a laɲini ka Arabi Saoudite fanga danganiyala lasɔn ka dɔ fara taji bɔli kan walasa ka sɔngɔ lajigi mun ye Ameriki gɛlɛya gɛrɛntɛ ni a ɲɔgɔnma ye kabini san caman tɛmɛnenw la. Kabini a selen M. Biden ye Washington ka weleda kɔdɔnnen waati jan la lakuruya faso fila banisarala ani Palestine ka fitinɛ o fura kunbɛnni la nga a ye a pɛrɛpɛrɛ latigɛ bi alamisa ko a tɛna kɔ segin jamanatigi kɔrɔ Trump ka latigɛ Jerusalem lakodɔnni i n'a fɔ banisarala faba ye. Ameriki jamana fanga ɲɛmɔgɔ dɔ ka fɔ la ko fanga bɛna laseli dantigɛli boloda a ka taama kɔnɔna na nafolobɔ ɲɛnama dɔgɔtɔrɔsow ma minnu bɛ Palestinikaw bololatugu Jerusalem sigida kɔrɔyanfan la min nɔrɔla banisarala jamana fan fɛ ni Palestine bi a lakani komi u ka dɔnnata faba ye.